balima o kobe dugu kono bi lundi 15 juin 2026 ko anga président Assimi Goïta ka bolla ka ta irisiw ka dugu la o irimeru de be sena aywa ko Mali armée fana kɔnɔna ko officier baden Mali surasi baden de y'u ka marifaw ta ka taa fara terror kan maliyɛnw ko bɛ dugu kɔnɔ tɛ dogo aw la dɛ ni information filaw de bɛ yen Mali surasi min yɛrɛ bolila k'a tɔgɔ de ko le colonel Dafi Ak Mandoli ni ye Mali colonel de ni ye officier supérieur de bɛ ka boli ka bɔ Mali armée kɔnɔ bi ni fana kɛra kunu de a photo filɛ nin a video fana bɛ an bɛna video fana yira u la caman bɛ ka taa fara bina ka mɔgɔw kan dɛ bon an ye Assimi Goïta ka boli ko kuma mɛn mun sɛbɛnnen bɛɛ lajɛlen ka kuma in lamɛn ko le président Assimi Goïta se rend à Moscou en catimini. Voilà. Un Tupolev TU 154M de l'armée de l'air russe. Numéro d'immatriculation RA 85. Voilà. RA 85. Voilà. RA 85 123. Numéro 153 C 83 a décollé de Bamako, plutôt escorté par des Sukhoi 24 du corps africain. Rien n'est encore été officiellement annoncé. Le chef, le président malien, le général Assimi Goïta, se trouverait à bord en route pour Moscou pour parler, pour tenir des discussions avec les autorités russes. Donc, au Kaboula Katara, c'est urgent. Parce que Bamako Beniko c'est imminent. Bamako c'est à n'importe quel moment. Président est de Oulassan. Et version fla de Bekafo. Donc, Koko Assimi Goïta Boula Kata Irisuka Dougoula. Oui, version fla. Donc, au Kaboula Katara, avec Katara Irisuka, président Dili Yere, ka tête à tête, il n'a fait. Ka Dili Alakama, au Kam Mali de Mekosunoko, Mali Bintoladou. Au kuma fla de Bessina. En général, ni président veut voyager, Assimi Goïta veut voyager, qu'avait bon Mali télévision sur là. Ko président veut voyager, avec bon télé là. Premier ministre, président de CNT, Ouloubeta, président bla aéroport là. Depuis Assimi Goïta sigira, aye voyager fait que, avec bon Mali télé là. Mais président a dogo ka bon, il n'a pas zombe dogo, zombe fait un choix ka boli tugo mi, président a bon au tugo là. Anye vidéo do ye avion de châssis do be sans fait avec avion do escorté Assimi Goïta ka avion ta Bamako ka tra irisuka douula amabo Mali télé la mabo foi là ça pose beaucoup de questions ou bien questions chamangira on doit se poser beaucoup de questions en tout cas rien n'est confirmé donc ko Assimi Bolla mo chama ko ne ma ko ni Assimi Bolle ne de mais ne taron tien de na Assimi keni boliko kuma tien de o man ne sego tongara klola parce que ne be fe o ka Assimi mine Mali yere de kono ne te fa Assimi ka boli ne ba fola kuma la de mais tien na ne te fa ka boli ne be fe ni ko me ka ka soro yere soro Mali kono akara nyuma akara juma ka soro Mali kono na Assimi bolla mo ne be Mali on fa aka to Mali kono na be gendo ma ka mene ka juger be ngana o de kay ala kana to dinga ka bolle nda voilà ala kana ka bolle nabe mine fana ka to extérieur la aka ke haklita la kabena mine o la te fere ka chouenou ke so ni bolito ka soro ye war chamana bo bise ka Assimi ka fanga tien chukwa bena na ptara ka soro mabuli o la na ka fanga tiena ka soro ma foi preparo la ka demba o be aga fon be mais donc ko Assimi bulla de ko avion tara Niger folo ka tlaka trou chemalla parce que ne ame ka Assimi ka demba kelente mali kono moko chama o fonena ni surasi fe flele les 5 généraux aussi ka demba te mali kono de u ba ga demba bolindu u ba do beta u ba do teto yo mais ne fana te fe binan ni fana ka fanga ta tienre la ne fe surasi ngena ma do le ka Assimi genga boyi o ne ga langini mais ne te fe tero ka fanga ta de wallahi moko mun be ala de la ko binan ngana ni binan me mun daga Assimi nta danga che ete binan ngana manne de angene okuma defo angene avion fana photo yi ko Assimi donna ni avion ni kono avion photo fleni donc on dit bonne chance ewa et comme Mali surasi do bora
défection be ka kɛ Mali armée kɔnɔna na. Voilà, une nouvelle désertion a été signalée au sein des forces armées maliennes à Gao. Le colonel Dafi Ag Mandoli et l'adjoint-chef Inandi Agrissa et d'autres et beaucoup d'autres éléments ont également quitté les rangs de l'armée pour rejoindre les fronts de libération de l'Azawad. C'est-à-dire, Ouyuka Mobili, Mali est Mobili Misanga Douma, Kouka Mali défend. Mali est Marfa Misanga Douma. Ouyou au bec, avec armes et bagages, Outara Fara, front de libération de l'Azawad Mogoma. Mali officier de Kareaoro ka bon Mali armée la Kata Fara, Tero kan. Ou te kay gansan. Donne de Bouboulou. Awas kinade. Wallahi donne de Bé. Angata. A vidéo fana flamme la vidéo il a nga janga vidéo la jeng fait. Bon, comme réseau code de do. Anye vidéo mi kuka désertion vidéo de ni. Ntaro ni vidéo trikele no ngo fana foka daka. Ah, c'est que ton arabe ka vidéo mi reste que une vidéo korodi. Ntaro ni vidéo korodo de mengen ya yu ka page sans fait. Anga surasu do bulla flena vidéo flena anga jekala je. A mobile fleni. On est Mali pour mobile va dîner tarafara front de libération de l'Azawad Mogoka. Abela j'ai la vidéo de. On te fait gâteau belgique quoi. C'est juste pour vous montrer. Vidéo un bolé me tient fait quoi. Mais à même mon photo, une nouvelle douma Malima. Un officier, un colonel n'est pas n'importe qui. Colonel est au troupeau tiki. Au chaman bas de ni au défection de kake. 2012 la défection face au munkera. Mais défection me kake asimi clé depuis à la Kamali c'est que ni au défection ma ke follow. Ah au chaman tarade. Ni jamana mara. Ni jamana mara. Ni jamana mara ni mana koui. Abe mana clay la di wala solution ta simi bulu ni président ñanama do ko Mali ko ni ay nunu tara fara foron libération la savoir ka plan de dawre ko abara plan mu beya mais mettre la ko ka dans ma vidéo spéciale plan mu beya otado do be défection ke do va be défection ke Bamako ko wallahi ni de fleka c'est le scénario syrien Syrie Bachar ka fanga binata ci wadla armée mo go yere tara fara tero kan ka Bachar genga boy ko flene ame do re ken kanga jamana yi prez ay jamana mine munu me ka défection ke billahi net tout kale nta fuma nguye mu uye utara fara tero ka ma jani de parce que ne tout chiffre mais munu me ka dimi bi ka armée blanc munu me ka dimi ka armée blanc donner do de bubulu ne tout kale de jamais ne tout kale. Wallahi mamu mbeka muruti ka bo anga armée la bi wallahi billahi ala amande se gutu ngarai ka foko mari sorasi do tara fara majugu ka mene tout kele jamais amane de parce que ba affaibli mene tout kele parce que ni ya italona ibinyona o ko so ali mogo be ka taka baga mari sorasu ma ko sorasu banembe ku de me ali banjakara ne afo u gona baga préfet ma ko préfet banembe ko de préfet te asimi des problèmes Koko beka ka be asimidi billahi tallahi koko beka ka le didu awan tanga be malite nanga atimi be ambe koya nyana amasigi ni muyi ne kene bora kuma la information be dongo do Mali surati officier baw de beka ta fara tero ka c'est pas un bon signe pour les Mali ne kene be conseil di be ma beka voyager i kolosi voyager la nokati la Bamako asar clé le non o de kudo aka